Foli Anthony amota kan magazini mali alifle boga bela jeli mahni wasina kawni nyong mabama kuna fon ubu kenaka bakuruba uliflen Bakurwa kun folo utudore sa amita Belgique no yishin na kofina kulon asmi guita ali ni mali munu konsig de machine ulu koni barudla skike amitla kana wala wi amita kiriku alera kon buna kuwasa madam Sisugu Fili Boare akon yira la kafko ale kon nati jo kiriti gilama ulu kon nyakoro amitla kana wala wi fugata se kuna fona la bona sa koni anga donota na do na alere kon fudu kite akon yira la kafko bu kontrake alera kon shuka amitla kana wala wi ni anga bi bakurwa son amenya falkawi ina fonya faina chugumna bakurwa wala setam kalo kli woro samba fla alin mo alin nansa anga jamana kansige ne konen asimi guita alere kon nish anga jamana mu demunu kon sigi machine ule baruda la sigike gonye vem forum alere kon kofe wonya sakalaje aku kon kera ni misi wasa alere kon na la sa o anga ambassadeur kon sigi machine na alere kon ni Elise Jandawi alere kon kumando kumanu kasugo barada tike okede aka kuma kon na la ayira ka fuka be foli alintan ni tago jishin alere kon sigidin pela julima ano imadien do ngide kayira ka foko albika akon me fulinta nta ka dumari ko balsablo buka ko korma dolim ta ka nyesi anga france fangama ko ujoro kon kayira kusube fuka tase etijam mun beno no betalike etijam kemenanna ulu fana kon yayira ka foko ko korma don ta anga france fangama kon ko korma do dona semanona de ko le kum kon nala akon yayira ka fuka mi ko simne kumbi ko france fanga kon ka kon betasram ka koni ko shinda mala do mun kon yayira ka foko kon du akilina kon yedem ko ya saka laje alere kon temeni ko fe shin la sigidonga porte parole no kon bitalika Abdoulaye Doucouré ale fana kon ni kuma kanta de kuma kam kon nala aya yira ka fo ku kon ni sonjarani anga frante fanga ma kon na le shin alere kon jamana kon nala de wala saka na barasun kon sigi singa de aka kuma kon nala kon kala ka yira ka fo ko gela mun buka akon ni adado ula ni ngonye fo de no gela do fana kon ti dore de akon ya yira ka ko visa go problem ko kon po ula yino ko flena de fuka tase nuga mamun kontana ku ga sababu yake ko shin kon ko shu kon ti do yino de ku kon nga mawo shu kon ko kon nana mali kon nana de ko fana gela bilibili obo uluka kayni amsaka bo kon ta fam filala fuka tase go papier administratif mun fana kon kan adla shin fana kon ko kon gela babe ukande ko ga fere bela je singi singa wala sanne yin mesika ko akon na wala so kon na sigal la fiada kilin so ka bo ni gela kon toroma o kon temene ko anga jamana kan sige ni ko ne asmi guita alere kon yukumata de kayira ka fuka albika fulinta nta ka jishinna sigidon kon made ka kayenu go kokoro madoli ka do france fanga alere kon kokoro konal asmi guita ayira ka fuku akonyen kon ga kuma kan kelingini bela julime kon ala sunama ko france fanga kon ne asina adamaira bela julingo no anaga gouvernement wi wala sa de kumben ma ko fulun kan jamana ko fulen wala so be siga wili ka bo kan chugumya ko keleken na kunna kun fana kon ne shin dore fana kon tede ka kala kayira ka ku kon na jamana do mere de kon ga la fial dakilin kon ko jurula de ko barisablo ko jamana don kon mil la fia so chugo kun kon na wili ka job jebela jiden sikisinga wala sa uko na siga swati de katla ka ira kafo ko akon na gouvernement ko na fere bela jiden sikisinga gelambu kon wala so be siga wili ka bukan chugumna shin alere kon jamana kon nala ka ira kafo albi folin tan abata ninga aduma ko wili ka jon go chesri mu buga ke jamana kula ka foli bela beleta ninga aduma ina fonya fena chugumna bakurwa wala sa amitanga kiriku alere kon buna ku kasa keren nala anga war bunu ministre koro Ibrahim Boubacar Keita ale kon nga fanga wala sa no betalike Fili Sisugu ale kon perla depuis uzikalo klitmeni samba flalin mu kan alin kilin kon nala de barisabla ko nya sakale kon musuben kon kalere kon sinyira ngana mu chama na kanisi anga furba chaw u kon kero made keren nala avion ko mu kon mesina fana kon yuru ku kon bara jurla o akon sinyira ore kum kon nala u yamne ka bla beral depuis 2025 kon nala nga nyonya sakala je ka kon makana place ro depuis no do kana sebila ko nya sakale ka session spéciale ko kon baro bela jidimna sigisinga duna na tawla de ko kum kon nala ko Fili Dabo Susu ka kon ire la kafo ko wala sa akon nga liberté provisoire soro nga kana bla kum folo kon soro de ko fo akana ni 500 millions ni kon ni wala sa na siga liberté provisoire ka sigo soro de ko nga hamu wasim ne kumbi ka taw doni nga na bla
bila bila ko fili sisu k'ale kɔni ma foyi kɔni taama mana a ko la sisi ma mɛnɛ a ko la k'a kɔni tora bɛrɛ la a ko kɔni juru la ko n'i y'a sa k'a lajɛ k'a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ k'a ka session spéciale ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan don n'a nataw la a na t'i jɔ juge kɔni ɲɛkɔrɔ hali bi ka se ka jugement ka se k'o sigi sen kan cogo min na walasa ni yurugu baara mu a donn'o na ni ka jamana wari kɔni ka na mu k'a don daw fɛ da mu yɛrɛ kɔni a kɔni ma se ka ɲɛdɔn cogo min na ko a kɔni bɛ o bɛrɛ la k'an bɛ wagati min ko bi ko nka k'a ka session kɔni bɛna sigi sen kan walasa fɛsɛfɛsɛli na kɛ a ka ko la ni ka kɛ ni wagati kofili kɔni ye kunnafoniya labanw na sa ina fɔ n y'a fɔ an cogo min na ko ni an ka donna tɛnɛ min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko Fude Keyita ko ni y'a sakale ko bɔ kɔni taara kɛ ale yɛrɛ kɔni su kan k'a ko in kɔni kɛra a bɛ tile damadamani bɔ min yɛrɛ kɔni kɛra sibiri tɛmɛnen n'o bɛɛ seta kalo tile 7 san 2024 k'a ko in kɔni kɛra yɔrɔ min na ko bɛ tɛgɛ garantibugu ale kɔrɔ olu kɔni ɲɔgɔn cɛ la dɛ ko barisabula ko ni cɛba in kɔni k'ale yɛrɛ kɔni bɔra u ka so depuis jeudi tɛmɛnen ni ka a kun da nin yɔrɔ kofili in ka dɛ ko nka k'an bɛ wagati min ko bi ko a kɔni ma segin ka taa u ka du kɔni kɔnɔna la dɛ ko kunnafoniya mun kɔni sɔrɔ la ko juru la k'an kɔni yɛrɛ la ka ko ni cɛba in kɔni k'ale yɛrɛ kɔni enlevera ko nka ko hali bi k'an bɛ wagati min ko bi k'a ko kɔni ma se ka dɔn k'u na fɛsɛfɛsɛliw baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa a ko bɛ se ka ɲɛɲini cogo min na a ka somaw kɔni y'a yira ka fɔ ko justice de kɔni bɛ na ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ nin ko juru la ko barisabula ko n'i y'a sa k'a lajɛ ko nin cɛba in kɔni k'ale yɛrɛ kɔni bɛ ballon ta club min na ko tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko association sportive de Bamako n'ale damuso ya tɔgɔ ye ASB n'ale yɛrɛ kɔni deuxième division ale yɛrɛ kɔni club ye dɛ ko nin cɛba in kɔni k'ale yɛrɛ kɔni bɛ dɔlan ta a yɛrɛ koforo in na dɛ ko fo ka taa se a fana kun ye jalatigi nin tɔ in fana kɔni kɔnɔna la dɛ ko mais ko n'i y'a sa k'a lajɛ k'a kɔni yɛrɛ la ka ko a kɔni fara nin an bɛ wagati min ko bi ko bɔ de kɔni taara kɛ ale su kan ka kɛ ni an bɛ wagati min ko bi ko nka ko sɛgɛsɛgɛliw baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan walasa tɛgɛna da a ko kisɛ kɔni kan ko n'a a ko kɛra cogo min na kana se ni k'o da lamɛnbagaw kɔni tulo kan o wagati kelen in na ni de fana bɛ dan sigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoniw na an sera ka wuli ka jɔ kɛ ka mun fara ɲɔgɔn kan ni ka o d'an ma an b'a fɔ aw k'a mɛn diɲɛ wagati wɛrɛ